Kama sɔrɔ gɛlɛya olu bɛ Mali camancɛ yanfan na, musolakaw olu bɛ ka u cɛsiri walasa u bɛ se ka kalan kɛ cogo min na n'o ye finikalan walima galadon. An wulila ka se centre kɛrɛnkɛrɛnnen ma minnu bɛ musolakaw dɛmɛ o baaraw la. Umu Mayiga ale kɔni tun ye kalanden nin centre in na, nka bi a bɛ ka a yɛrɛ dɛmɛ. Ne bɛ kalali de kɛ, finikala de kɛ. N ye formation kɛ kalo 1 ni san 1 ni kalo 6 centre la yan nɔ. Donc o kɔfɛ n ye machine sɔrɔ, n bɛ ka kalali kɛ, n bɛ finiw san, n b'a kala dɔɔni dɔɔni pour que n bɛ se ka sɔrɔ k'a la dɔɔni dɔɔni. N bɛ baara wɛrɛw fana k'a kɛrɛfɛ mais Anta Warmɛ ale kɔni ye kalanden ye nka sɔɔni dɔrɔn a ka kalan bɛ ban. An k'ale lamɛn. Sɔgɔmada in na de n ye nin kalan. Uniforme de don, a kan ka don dimanche don. D'habitude an b'a kalan 700 800. Comme n ka client don, n y'a d'a ma 600 la. Bon machine kelen min bolo min débrouiller n'o ye. N kɔni nafa caman sɔrɔ a la, seli b'a la. N sera ka selifiniw san n ka denmisɛnninw ye. N sera ka n ka laya yɛrɛ san n'a ye. Muso minnu bɔra u ka sigiyɔrɔw la lakanabaliya kama olu de ka ca kalandenw na. Amma Diallo ale y'o degibaa dɔ ye. Ne ye tailleur formateur ye centre de formation couture pays Dɔgɔn Koro. Donc an bɛ mɔgɔw former k'u dege kalaliw la ni fini tigɛ. Wa fanba yɛrɛ ye musow de ka ca la. Mais alhamdulillah u caman sera k'u ka atelier dayɛlɛ. U bɛ baara kɛ, dɔw bɛ Koro yan, dɔw bɛ Bankassi, Bayangarakaw b'a la. Donc réfugiés minnu nalen don ka caya olu de ka ca ka sɔrɔ a la kosɛbɛ musolakaw la. Finikala ale ni galadon olu bɛ taa ni ɲɔgɔn ye kosɛbɛ. Fanta Dumbo an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ale ka baara bɛnnen don galadon de ma, bawo a y'o de kalan kɛ. An k'a ka baara kɛcogo lajɛ. Galaw san k'a ɲagami, an bɛ tile 1 tile 2 kɛ a baara la. An bɛ sɔrɔ ka taa feere sugu. Ne ye san 1 ɲɔgɔn de k'a degeli la. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka se ka dɛmɛ sɔrɔ walasa u bɛ se ka yiriwa u ka baara kɔnɔ cogo min na ani ka maa wɛrɛw dɛmɛ. Tijani Wederawogo, VOA Bambara, Tɔgɔla, Koro.